Anga foli ani tamni hobe actual media la jaba jaba kulu bela jile hamala donya ka foni anga dogo kibaro wakati sele bakuru wafle shifina ka ani ben ma muga ye la ko wali khalan soro ka bo ONG Search for Common Ground yoro ni atume talike ben kan kele nyana boli ani kuna fonu jonsi taw kele lika ka do fara ko ke joga mali kono kalamblondo kera kuma nyogonya ka ani yela maluka min baraw damnena samba fla ani muga ani kele kata se samba fla ani muga ani kele oni nyogon chema nono de bakuru boy amina munun konna kuma wala oye anga bi dogon kibaro konna o bismillah kokura anga dogon kibaro keneka ina fo aya fo e bakuru bo kono chogomi shifina ka ma muga munun la ko donondo ukasigi do kono yela ko wali kalan soro ka bosh ko ONG Search for Common Ground yoro ni atumbe talike barokun kan ben kan kelew ko nyefolu ani kunafoni jantigintaw ni kuma josentaw kelelika ni lago li kelen bara damnena utikalo kileta ani kononto fogata se akle muka ani kelema projet construction ensemble éducation au ja et engagement citoyen marani kunafoni hukumu kononana laseli chamambeke Abdoulaye Maiga fe wala sa ka shifina kaw sendo sigida tanyala beni kelya sabatili la ani kunafoni jugu kelali la banyumanke to mimbe nabi wolo ko Search for Common Ground ale kile saba kalambolo da kata utukalo kile tan kononton kata bla akile mugan kile na samba fla ani mugan duro shifina ka muga ni ulube wolo ko jeune influencer oludo degira ni babu nunuka ni kile saba na tiana en fin chamam fam surtout uga approche me nous va faire ko yom 360 et min ba to vraiment ka siradi demsenuma shifina ka disons min se ko udem ko sebe uga u joro la jamana joli ni sigida ere joli fanana ka damina kile folo la fo kile sabana ay module chamay ani surtout formation labana a foranye kan antina labla katati ko amina an yɛrɛ bina initiative dota initiative minnu bina kɛ sababu ye ka yɛlɛmaba don an ka sigidaw la bon faamuyaliba sɔrɔ ni tile saba information kɔnɔna na sabula u y'an dege ani u ye outil baden d'an ma pour que an ka se ka outil ninnu utiliser don n'a nataw la an ka sigidaw kɔnɔna na walasa an ka sifinnakaw ani an ka muso minnu bɛ yen minnu degunnen don olu thématique ninnu na an ka se ka olu influencer o sababu kɔnɔna na. nin tile saba kalan n'a labɛnna Search for Common Ground fɛ a bɛ tali kɛ a ka projet la min bɛ wele ko mara ni kunnafoni. tile saba kalan ye walima tile saba ɲɔgɔn lafaamuya ni kun bɛ tali kɛ tagabolo min n'an b'a fɔ o ma ko approche youth 360 o ye kalancogo ye min bɛ to kɛ sababu ye an bɛ denmisɛnninw an bɛ fɛɛrɛ d'u ma fɛɛrɛ min bɛ kɛ sababu ye u bɛ se k'u jeniyɔrɔ fin cogoya min na fasojɔ la ani k'u jeniyɔrɔ fin cogoya min na kunnafoni dicogo ɲuman hukumu kɔnɔna na donc ani ka fɛɛrɛ d'u ma min bɛ se ka kɛ sababu ye u ka sifinnakaw ka ɲɛmɔgɔya o bɛ se ka sinsin u farikolo la cogoya min na n'u bɛ se ka baara kɛ n'a ye walasa ka jamana lanafa n'a ye. sifinnaka minnu sugandira k'u sen don nin tile saba kalan na olu caman fɛ a kɛra kalan nafama ye ka d'a kan a bɛna yɛlɛma don u ka baaraw taabolow la don n'a nataw la. nin kalan in kɔfɛ n'Ala sɔnna ma an ye hakilina dɔw ta minnu bɛ taa kunnafoni ɲumanw dili sababu la minnu b'a to kumakan minnu bɛ se ka kɔlɔlɔw ni mɔgɔw ka basigiw ni fɛnw tiɲɛ o kumakan ninnu ka se ka kɛlɛ. bɛnbaliya min bɛ jamana kɔnɔ kalan in b'a to an ka o bɛnbaliya faamuya parce que ɲani ka fura sɔrɔ bana na f'i ka bana si dɔn donc u y'an dɛmɛ ka regard kura ye Mali situation kan regard min b'a to an bɛna se ka jɛkuluw sigi ani ka baarabolo dɔw daminɛ minnu bɛna to bɛnbaliya bɛ yɔrɔ minnu na n'an bɛ se ka o mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn na k'olu dɛmɛ ka bɛnbaliya ban u ni ɲɔgɔn cɛ walasa sabati kana jamana kɔnɔ. n bɛna se ka baara caman kɛ n'a ye parce que ne yɛrɛ ka profil ka ca n bɛ poyi kɛ n bɛ sɛnɛla baara la n bɛ to ka baara kɛ ni action badenw ye an bɛ denmisɛnninw ka kɛlɛko la droit ko ni fɛn ninnu na donc ni formation in kɔfɛ n bɛna essayer ka olu outil ninnu pratiquer walasa an ka se ka faamuyaliba sɔrɔ a ko in kan don n'a nataw la.
nin tile saba baara kɔfɛ Search for Common Ground jigi b'a kan ko ni sifinaka nunu bɛna kɛ misaliya ɲuman ye jango bɛɛ ni keleya sabatili kunnafonijugu kɛlɛli ani sigida yɛrɛ taaɲɛ la. Laɲini fanba bɛɛ sabatila ka da kan tile saba in kɔnɔna na u ye kalan sɔrɔlen kɔfɛ u yɛrɛ hakili jagabɔ kɛ ka na ni hakilina kura dɔw ye n'an b'a fɔ ko initiative u ye hakilina kura 8 ɲɔgɔnna ta an bɛna minnu fɛsɛfɛsɛ ka u kɔkɔrɔma don walasa u bɛ se k'u lawaleya cogoya min na sigida ka ɲɛtaga ni sigida ka basigi kama cogoya min na ka da Mali ka lahala kan. Donc o hakilina ɲuman ninnu u b'a yira k'a fɔ non seulement kalan minnu dir'u ma u ye nafa sɔrɔ a la mais u tilara tuguni ka hakilinaw ta k'u bɛna kalan ninnu waleya u ka sigidaw la walasa jamanadenw bɛ se ka nafa n'a ye cogoya min na. Search for Common Ground ka nin projet mara ni kunnafoni a kɔkɔrɔma donna Union Européenne fɛ wa a bɛna labara kalo 18 de kɔnɔna na. Baaraw bɛna kɛ yɔrɔ minnu na o dɔ ye Bamako, Sikaso, Segu, Kayi, Mopti ani Gawo. Nin tun ye Ablaye Mayiga ka sɔrɔlenw ye ONG Search for Common Ground ka sifinaka maa 20 lakɔgɔli kalan kan. Alamisa don n'o bɛnna uti kalo tile 21 ma san 2025 François Beya Kansonga ni ale ye ko RDC jamanakuntigi kankɔrɔsigi ye labilala konko finitigilakaw ka kiritigɛ so fɛ. A tun kana bilala uti kalo san 2022 la finitigilakaw ka kiritigɛ so fɛ. Ni a tun ɲangilen bɛ waleya dɔ tali ma ka ɲɛsin u ka jamanakuntigi ma. Kajatu Tarawele bɛ caman ɲɛfɔ an ye an ka ɲɛmada ka sɔrɔlen na. A ka wagati labilali kɔfɛ uti kalo la san 2022 finitigilakaw ka sariya soba min tun bɛ yen nɔ ale ye François Beya Kansonga ye n'ale tun ye Kongo jamanatigi ka kankɔrɔsigi ye a labilala kunu alamisa don uti kalo tile 21 san 2022 François Beya n'ale si b'a ta san 69 ale kun nɔ minɛlen don ka sababu kɛ a ye dankari kɛ ka ɲɛsin jamanakuntigi ma. Dansago wale dɔw ani ka finitigilaka dɔw la muruti. Sariya bulo ye François Beya, Guy Vanda Biama ani Colonel Kalenga Pierre olu labila. Nga mi ye commissaire Lili ye ani Colonel Sipaga Titi Mogili olu ɲangarila dansago wale dɔw la. Dansago wale min y'a to n'u tun minɛna u tun y'o kaso kɛ ka ban. Foroba minisiri tun ye laɲini kɛ uti kalo la ka san 1 kaso di François Beya n'a nɔfɛ mɔgɔw ma. Ani ka kalo 6 juru don François Beya la k'a sababu kɛ a ka kɔrɔ ani a ka kɛnɛya kama. A tun jatelen don RDC Congo mɔgɔ dɔnnenbaw fɛ kosɛbɛ, kɛrɛnkɛrɛnnenya la lakanali sira fɛ. François Beya tun ye baara kɛ Mobutu ka fanga kɔnɔ, Joseph Kabila fo ka na se Félix Tshisekedi ma. An bɛ se k'a fɔ a tun minɛlen don février kalo san 2022 la, nka a ye kanabila sɔrɔ k'a sababu kɛ a ka kɛnɛya ko ye. I n'a fɔ an y'a fɔ bakuruba kɔnɔ cogo min uti kalo tile 21 ka taa se a tile 22 ma san 2025 foroba juru cakɛda soba ye kalanbulon dɔ bisimila kunnafoni di kan walasa ka bayɛlɛmali kɛ ani ka dɔ fara ko tagabolo ka Mali kɔnɔna na. A hakilila bɔra cellule technique des réformes du climat des affaires yɔrɔ nga a musaka bɔra PNUD yɔrɔ. Maimuna Dawu tun bɛ kɛnɛ kan Actuel Media tɔgɔ la an ka ɲɛmada a ka sɔrɔlen na. Mali cakɛda min bɛ yen ni a bɛ fɔ o ma ko dette publique ye ɲɛmayaso la atelier dɔ labɛnna yen uti kalo tile 21 ka taa bila tile 22 la san 2025. O baara in kun tɛ dɔwɛrɛ ye yaasa ka se ka ɲɛfɔli kɛ an ka Mali kɔnɔ cakɛdaw ka baaraw taabolo kan san 2021 ka taa bila san 2024. O baara min labɛnna CTRK maaw fɛ ni a bɛ fɔ o ma ko cellule technique des réformes du climat des affaires. A ye maa caman fara ɲɔgɔn kan foroba cakɛlaw i n'a fɔ kɛnyɛrɛye taw u sigida ka kuma fɛn caman kan min nafa bɛ se ka se jamana ka sɔrɔ ma. Parce que effectivement il a tout dit. Ne tɛna kuma janya kosɛbɛ ka daa kan baaraɲɔgɔn ye kuma bɛɛ fɔ k'a ban. O la a ye baaraw taabolo jateminɛ wa ne b'a dɔn ni atelier bɛna nɔbɔ ko la. O la ne bɛ yamaruya di baaraw ka daminɛ. Ouvert l'atelier de communication sur les réformes adoptées de 2021 à nos jours. Ni atelier musakaw bɔra programme des Nations Unies pour le développement PNUD olu kunna a ka baara bolodalenw hokumu kɔnɔna na. A bɛ fɔ o min ma ko programme d'appui à la gouvernance économique, à la résilience et au développement durable ni o ye PAGED ye. Ni sigikafɔ in sen fɛ u masalala fɛn caman kan min nafa bɛ se ka se kɛnyɛrɛye cakɛdaw ani foroba cakɛdaw bɛɛ lajɛlen ma.
cadre d'opérationnalisation de la vision Mali 2063. Nin baara bɛ don an ka baarabolo dalen kɔnɔ a bɛ fɔ min ma Mali 2063 o la an ka laɲini de ye ka se ka an ka foroda cakɛdaw ka baaraw tɔ sinsin jamana ɲɛmaaw ka baarabolo dalen ka se ka dɔ fara o fanga kan k'an ka sɔrɔ sira sabati ani kɛnyɛrɛye cakɛdaw la. Climat des affaires et favorise l'épanouissement du secteur privé malien dans le secteur productif. Ni penidi ka dɛmɛ ye pajɛdi bolofara fɛ o b'a yira k'a fɔ ko an baarakɛɲɔgɔn minnu bɛ jamana kɔ kan ko olu pɛrɛnnen don ni ka Mali dɛmɛ nin sira in kan o la a nafa bɛna se an ka jamana ma fɛn caman na kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔ siraw o n'a ɲɔgɔnnaw. Il est important de partager les résultats obtenus dans le cadre de la mise en place des dispositifs. A nafa ka bon ka jaabi sɔrɔlenw da maaw tulo kan o min bɛna ko tɔw sinsin hali n'a y'a sɔrɔ maaw tɛ a bɛɛ kalama. Les challenges subsistent pour accroître les investissements et la pratique des affaires. Face à ce constat, ni tile fila sigikafɔ in senfɛ u masalala fɛn caman kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la an ka sɔrɔ siraw yɛlɛma cogoya bɛɛ lajɛlen ka nafa bɛ mun na. Ya ta k'a lajɛ k'a ta IBK ka tali la ka na bila bi la san 5 don o san 5 kɔnɔna na fɛn caman kɛra mais fɛn caman fana kan ka kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ n bɛ lakana sira ta kɛlɛkɛminɛnw sanna sɔrɔdasi caman taara sɔrɔdasiw bɛ baara la u bɛ k'u cɛsiri u bɛ ka yɔrɔ minɛ dɔɔni dɔɔni mais o n'a ta bɛ banbanci ninnu hali u bɛ attaque kɛ yɔrɔ la sɛnɛ sira kan fana sɛnɛw bɛ kɛ yɔrɔ min u bɛ ka taa o yɔrɔ ninnu na pour que yɔrɔ ninnu lakana pour que an ka se ka dumuni kɛ u b'o o baaraw bɛɛ la mais o n'a ta bɛ gɛlɛyaw bɛ yen dɛ parce que n'i ye ekɔliso ta k'a lajɛ yanni i bɛ ka taa ekɔliso mun kun datugula a tɛ 1000 bɔ mais bi ekɔliso 2000 de datugulen don mɔgɔ minnu bɛ bolila kɛlɛ ɲɛ o fana cayara dɔɔni a bɛ fɔ minnu ma réfugié tubabukan na parce que armée ni banbancininw bɛ kɛlɛ la dɔw bɛ boli parce que n'i ma boli balle perdue bɛ se k'i sɔrɔ ani samiya juguyara kojugu samiya y'a to dɔw fana déplacera gouvernement ye a seko kɛ ka balo ni fɛn d'u ma mais mun ka ɲi gouvernement ka fɛɛrɛ kɛ u ka segin u ka yɔrɔw la o de ka d'olu ye wa o bɛ ka kɛ dɔɔni dɔɔni sɔrɔdasiw fana n'aw ye yɔrɔ o yɔrɔ minɛ a ye fɛɛrɛ kɛ service sociaux de base olu ka sigi donc o b'a to n'aw taara ɲɛfɛ banbancininw tɛ segin ka na yɔrɔ minɛ tuguni mais n'aw taara aw ye yɔrɔ minɛ aw taara mɔgɔ tɛ yen n'u seginna u bɛ yɔrɔ minɛ tuguni donc u b'aw ka baara gɛlɛya u bolo lakana sira ka baara bɛ ka kɛ mais effort kan ka kɛ bon mun ye population fana kan ka dɛmɛ don armée parce que maa ninnu banbancininw maa t'u dɔn yɛlɛma dɔnna yɔrɔ dɔw la n'i ye examen ni concours ta bac ni DEF fɔlɔ jamana wɛrɛ mɔgɔ de tun bɛna DEF ou bien bac kɛ Mali la parce que tellement k'a sɔrɔli tun ka nɔgɔ u b'a f'i yɛrɛ ko bac promo bɛ Mali la mais o dabilala sisan n'i yɛrɛ a jateminɛ mɔgɔ hakɛ min bɛ bac sɔrɔ mɔgɔ hakɛ min bɛ DEF sɔrɔ o b'a yira k'a fɔ ko réellement baara bɛ ka kɛ examen ni concours ka kɛ jɛlenya la pour que bɛɛ ka garisigɛ sɔrɔ i ye fantan i ye faama i ka se ka passer maintenant mun ye yurugu kɛlɛli ye avion présidentiel ani équipement militaire minnu problème tun bɛ depuis bɛ ka tile o mɔgɔw kirila mais problème bɛ yen dɛ parce que procureur Timbo bɔra k'a fɔ ko miliyari 80 de tununa entre 2021 et 2024 ministre dama dama fɛ donc vraiment a ka di population ye u ka lajɛya o la maintenant mun ye sɔrɔko sira ye vraiment gɛlɛyaw bɛ yen parce que kurantigɛba in y'a to soudeur sɛgɛnna buru dilannaw sɛgɛnna kalalikɛlaw sɛgɛnna maintenant MINUSMA ni Barkhane ka taali dɔw tun bɛ baara kɛ olu yɛrɛ chômage la projet minnu taara o mɔgɔ caman bɛ chômage la donc état kan k'i kɔfilɛ olu la parce que n'a fɔra gɛlɛya dɔrɔn bɛɛ b'i ɲɛsin état de ma bɛɛ ɲɛ bɛ an ka état ninnu de la ka problème kɛra mun ye depuis daminɛ état de b'i jɔ ni fɛn bɛɛ ye or jamana tɔw la état b'a to mɔgɔw bolo olu ka jɔ n'a ye donc olu ye gɛlɛyaw ye état kan k'i kɔfilɛ o gɛlɛyaw la solution ka sɔrɔ a la mun ye culture sira ye président yɛrɛ ko c'est l'année de la culture mun ye farikolo ɲɛnajɛ sira fana ye i y'a ye an ka denmisɛnninw n'o y'an denmusow ye u ye baara mun kɛ bɛɛ y'a ye a bɛ fɔ mun ma Assise nationale de la refondation o kɛra donc Mali ye sira kura ta Assise nationale de la refondation kɔfɛ a bɛ fɔ ma dialogue intermalien o fana kɛra maliyɛnw ka ɲɔgɔn sɔrɔ o bangela jumɛn na charte o taara di jamana ɲɛmɔgɔ ma o bɛ bɛn kofɔ o bɛ kɛlɛya kofɔ pour que maliyɛnw ka kala ɲɔgɔn la kura ye référendum fana kɛra n'o bɔra constitution du 22 juillet 2023 la kumakan ka yɔrɔ la gɛlɛyaw bɛ u ye mɔgɔ caman minɛ parce que k'u kumana u kuma cogo man ɲi or an bɛ démocratie de hali constitution b'a yira k'a fɔ ko démocratie de ye Mali sinsin bere multiparti intégral n'a ma ɲɛ ko bɛ jamana kɔnɔ a ma fɔ i ka kuma ka mɔgɔ dɔgɔya o a ma fɔ i ka kuma ka faamaw dɔgɔya faamaw ka kan ni bonya ye i bɛ se ka i ka hakilina di k'i ka miirita di k'a sɔrɔ i ma mɔgɔ dɔgɔya i y'a dɔn parti politique n'i y'a san 34 ni 4 ou 5 an bɛ démocratie la n'i ye maliyɛnw ɲininka u b'a fɔ ko parti politique ma foyi kɛ u ye fɛn kɛ o mɔgɔ i mana na fanga na cogo o cogo i mana kɛ fagobagatɔ ye cogo o cogo i bɛ dɔ kɔni kɛ mais o fana na parti politique ka activité kun suspendra ani parti politique ka charte sisan parti politique yɛrɛ a ko kuma dabila la pewu vraiment an bɛ se k'a fɔ ko baara kan ka kɛ
baaraba de kan ka kɛ pour que a ka dɔn ko transition ye transition yɛrɛ ye bon transition fana kuntala man kan ka janya kumakan caman fɔra kumakan bon fɔra transition bɛ dan ni hakɛ la transition bon o layidu ma se ka timi a bɛ se ka faamu parce que gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ lakana problème bɛ yen o bɛɛ bɛ se ka faamu o yɔrɔ la. nin de bɛ dansigi kɛ an ka bi dɔgɔkun kibaru la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ka ɲɛmadali la an b'a fɔ k'u k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ. La prestigieuse Université d'excellence est UTG, première université qui offre la formation robotique et électronique révolutionnée au Mali. Et UTG, 80% de pratique et 20% de théorie. Elle oriente surtout les jeunes vers l'entrepreneuriat, ce qui fait que 70% de ses étudiants deviennent des entrepreneurs. Sistra Technologies est une société de prestation de services et de commerce, évoluant dans le domaine des nouvelles technologies de l'information et de la communication, la fourniture de matériels biomédicaux, la bioinformatique. L'école supérieure de commerce ESC Mali School of Management, l'école qui forme les leaders de demain, elle se distingue comme l'une des meilleures écoles de commerce de la sous-région. ESC Mali est réputée pour l'excellence de ses formations qui préparent efficacement les étudiants à devenir des entrepreneurs et des managers compétents.